Comprendre la femme. Ama muso femme nyasa. Amba doka fo féminin islamia dinay ale sigilendo gakorba dour de kanaba femme les 5 piliers de l'islam. Shahada ko fe ko ka alaka kilenya don ka don ko an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ye kirai seli ika farda seli dour tle kono ka damine fajiri la kana seli fana na kana la sara la kana fitiri la kana safula o kofe kuna sebiye san o san i ka zakat bɔ i ka nafolo kan o kɔfɛ silamɛya jɔsen 4 na n'an bɛ k'an sɛnsɛn k'a kun cɛ o ye sun de ye ko ni maa ma i ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛ yan nɔ a da bɛna don a la nka ni maa ma n'i bɛ se a wajibiyalen don i kan kalo 12 i ka kalo 1 observer k'o kɛ sun ye k'a daminɛ tile wulili fo ka se tile binni ma i ka i senbɔ ji min na i k'i senbɔ dumuni na i k'i senbɔ diɲɛ ko caman na silamɛya jɔsen 5 o fana n'a sebe i ye a wajibiyalen don i kan i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na siɲɛ 1 kɔni i ka t'i ɲɛ da alikaba kan n'an b'a fɔ a ma ko hiji o kuma bi an b'a dɔn k'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina an bɛ sunkalo tile 27 na an b'a dɔn k'a fɔ kunu maa caman silen don u ɲɛna barisa maa caman ye kunu observer la nuit du destin alikuranɛ yɛrɛ k'ale jiginna su min na k'o de ye layilatul kadiri ye an da bɛna se olu baro de ma bi sunkalo kuncɛko ɲuman ni a fili tun bɛ anw minnu bolo a daminɛ na an ka se k'a latilen ka tile laban ninnu bagaji sɔrɔ n'an fana minnu bɛ k'a kɛ ka ɲɛ halisa an ka se k'an sinsin ka se ka sunkalo kuncɛko ɲuman k'o sɔrɔ de y'a to bi an ye wele bila an ka karamɔgɔ dɔ ma imam kulubali ale bɛna baro ni an ye ka kuma layilatul kadiri yɛrɛ bagaji kan a kan ka bato cogo jumɛn tile 3 laban minnu bɛ yen nɔ mun de ɲinini don silamɛw fɛ u ka se k'o bato ani n'an bɛna don selikɛnɛ na o bɛ k'an ka émission ta ko 2nan ye maa caman garisɛgɛ tɛna don la parce que an bɛ direct la télé la bi donc télé dun ye 1 heure de temps de mais émission wɛrɛ la dimanche ani lundi don inchallah aw bɛ se ka seli kibaru zakatel fitri ninnu bɛ bɔ cogoya min na seli don yɛrɛ mun de ɲininen don an fɛ ka taa selikɛnɛw kan o kuma an balima alisilamɛw a n'an lajɛbaw n'an kanuba mali kɔ kan ani mali kɔnɔ an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu ni y'aw ka musoya jɛmukan ni y'o kɛnɛ sigilen ye émission musoya jɛmukan ye min bɛ kuma siga taabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka hakɛw ani u ka ɲɛtaw a bɛ se k'an lasɔrɔ Joliba FM ani Joliba TV sanfɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila an ɲɛ 12 la o t'a bɛɛ ye a bɛ se k'an ka jaw lajɛ musoya page Facebook sanfɛ ni o ye MUSOYA musoya ni comprendre la femme an ka musow faamuya san musoya aw ni jɔ ma ka jɔ sabati ka wodi ka bamba kudaye ni an karamɔgɔ daɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ kolakaw ni aw ka foli ye an bɛ bɛɛ fo n'a ka waati foli ye a kun kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinan ye an kun bɛ taama kunkurunin na o de y'a to aw famana kɔ ka émission sɔrɔ direct la nka fosi ma tiɲɛ bi an bɛ ka laadaw latilen an bɛ ka tiliko ɲuman yɛrɛ fana ɲini ala fɛ o de y'a to an ye an ka imam n'an karamɔgɔ n'o ye imam Ibrahim Kulubali ye an y'ale wele ale kana kɛnɛ kan bi a ka se k'an dɛmɛ an ka se ka dɔ faga an ka bagajiw n'an ka batow kan ni sunkalo barikama in kɔnɔna na karamɔgɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu warahmatullahi wabarakatuh ne ba kunba ça va baasi t'aw la kɔni m'a dɔn i ɲɛ yɛlɛlen don dɔɔni parce que sɔrɔ aw sira wajulu ni kalan na siga foyi t'a la i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ ni maa min tɛ imam Ibrahim Kulubali dɔn an bɛ mun fɔ e yɔrɔ jumɛn misiri imam ye i bɛ mɔgɔw laseli min jɔnni ye imam Kulubali ye inshallah alhamdulillahi alladhi manna alayna mawasim alkhayrati wa ma tafaddala bihi min jazil al'ataya wal hibati والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد أفضل البريات وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماوات وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنبياء الله تنو كولي مندو كبركة
k'an jigi sɛmɛ dali masala baara kelen kelen na bɛɛ lajɛlen na an bɛ kisi ani nɛɛma an b'o ɲini ala fɛ a k'o kɛ danfɔ la sɔn wɛrɛ ma kan n'o ye ciba salman bayi a n'a ka so dun kɛ wa a n'a ka sabaw ani maa minnu nɔbɔ ni ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara jɔdon kɛnɛ ma o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli kun fɔlɔ an ma fɔlɔ tv joliba yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma ka bɛɛ lajɛlen fo lamɛnlikɛla jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni kisi foli ka ɲi yarabi ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni hinɛ foli ka ɲi ala ka hinɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen fo ni barika foli ka ɲi yarabi ala k'an jidi barika la imam kulubali a sigilen bɛ yɔrɔ min na o ye garantibugu ye misiri min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko marikɔnɛ ka misiri a bɛ maaw laseli o yɔrɔ la ala k'an bɛɛ sababu ma. Amina amina merci. Imam, ça va? Alhamdulillah. Ok, donc an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na bi a bɛ fɔ ko donba. Kunun sɔrɔ an ko n k'o ye la nuit du destin. Ko an ka gafe sanuma n'an b'a fɔ alikuran k'o jiginna Laylatul Qadr su de. Mais dɔw b'a fɔ ko ko tile 27 tɛ k'a bɛ daminɛ tile 21 tile 23 tile 27 dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'ale tile 29 ko 10 derniers jours kɔni ko impairu k'a b'o de kɔnɔna na mun de ye Laylatul Qadr ye ani fana an b'a dɔn k'a fɔ silamɛya taabolow la kuma dɔ bɛnbaliya ni bɛɛ tɛ bɛn ko kelen ma ani u bɛ hakili lajigin mawuludi la dɔw tɛ mawuludu célébrer dɔw b'a célébrer Laylatul Qadr ko bɛ cogo jumɛn an bɛɛ jɛlen don la wa an bɛɛ bɛ jɛ Laylatul Qadr la sɔsɔli foyi si t'o la ala k'an bɛɛ sababa amin amin fɛn o fɛn n'a ka bon o kuma bɛ caya fɛn o fɛn n'a ka bon fana o kɛbaw ka fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ caya a la mais kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma an bɛ Laylatul Qadr su min na ala ye tamaki yɛrɛ bɔ an na Laylatul Qadr su la parce que a ye suran kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen ala y'o jigi ko suratul Qadr kuranɛ yɛrɛ nasijɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka kuma Laylatul Qadr su kan fo k'a ban sɔsɔli foyi si t'o la silamɛw yɛrɛ fɛ mais sɔsɔli bɛ se ka don waati dɔ la yɔrɔ jumɛn na yala su jumɛn de kɛrɛnkɛrɛnyalen don Laylatul Qadr su yɛrɛ la o yɔrɔ la sɔsɔli bɛ se ka don a la bon i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Laylatul Qadr su de don su min ni ala y'a bonya su de don su min ni ala y'a karama parce que al-qadru bi maana ash-sharafu wa ta'zim Laylatul Qadr su yɛrɛ kɔrɔ n'an sera n'i ye temps di an ka se ka don a kɔrɔ dɔɔni o de kɛ mais a bamanankan caya de barisa an tɛ lagabu mɛn a bamanankan caya yɛrɛ de sinon n'i y'a fɔ lagabukan na waati kɔgɔlen don o taa directement bamanankan na an b'a tɔmɔ kosɛbɛ ko latigɛ o kɔrɔ jumɛn ko bonya ani karama ani ko yɛrɛw bɛ latigɛ ala fɛ ka bɛn su min kɔnɔna na a bɛ fɔ o de ma ko latigɛ su o kɔrɔ ye adamaden dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ dugawu dɔw kɛ u b'a ɲini ala fɛ ala ka latigɛ o ye su dɔw bɛ yen ala y'o kɛrɛnkɛrɛnya an ma n'an y'a k'a kɔnɔ ale ala b'a jaabi an ye kosɛbɛ a bɛ fɔ o de ma ko Laylatul Qadr su o ye a kɔrɔ dɔ ye o Laylatul Qadr su min filɛ nin ye su belebeleba de don basana ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko mɛlɛkɛw bɛ jigin Laylatul Qadr su a n'o tɛmɛlen kɔfɛ ani mɛlɛkɛ Jibrila tanazzalul malaikatu warruhu fiha a ko mɛlɛkɛw bɛ jigin Laylatul Qadr su ani Jibrila bi idni rabbihim min kulli amrin waliya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ ala bolo Laylatul Qadr su fɛ a ko salamun hiya kisi de bɛ Laylatul Qadr su kɔnɔna na hatta matla'il fajr fo ka taa se fajiri kɛnɛ cilen ma a tilala k'a fɔ Laylatul Qadr su fana na ni an tun kan k'a daminɛ sɔɔni sanfɛla la o ma k'a ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan Laylatul Qadr khairu min alfi shahr o bɛ bɛn san 80 ani san 3 ani kalo 4 ma bon ne bakumba n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jate minɛ jagoya de don silamɛw ko cɛsiri a ɲinini na sunkalo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma sunkalo tile 10 a laban kɔnɔna na bon n'an ye Laylatul Qadr su fana n'an y'a jate minɛ bonya 7 bɛ yen nɔ an kan k'an cɛsiri ko o sɔrɔ a kɔnɔna na a bonya ka ca sa mais 7 in an kan k'an cɛsiri a kɔnɔna na fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn an ka don Laylatul Qadr su de la ne kuranɛ jiginna kuranɛ belebeleba min bɛ silamɛw bolo n'o kɛn bɛ k'a kɛ o tafan ni o nafa ye o ka sariya bɔyɔrɔ ye o jigira su min na o de ye Laylatul Qadr su ye donc o ye bonya la fɛn belebeleba ye kuranɛ bɔra yɔrɔ min na a ma ɲɔgɔnna to yen a nana dugukolo min sanfɛ a ma ɲɔgɔnna sɔrɔ yan a taara ka di kira min ma o kira de ka fisa ka tɛmɛ ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan kira in ye kuranɛ in fana fɔ anw de ko ka di ala fana ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan ni maa min tugura kuranɛ ka kumakan kɔ i ye kisi sɔrɔ yarabi ala k'an fara ma kisilenw na o ye a fɔlɔfɔlɔ a filanan an bɛ min sɔrɔ Laylatul Qadr su a bonya kɔnɔna na o de ye jumɛn ye
ala yɛrɛ k'a fɔ kira ma jɔn ye e ladɔnniya laylatul qadri su la o kɔrɔ ye sa ko dɔ de bɛ yen wa ma adraka ma laylatul qadr kira jɔn y'i lakodɔn laylatul qadri su la donc n'o bɛ fɛn jira o b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen i ye maa min ci o de kan k'e ɲininka wa e yɛrɛ de kan k'o ɲininka o la donc n'o bɛ fɛn jira o bɛ bonya de jira o y'a bonya filanan ye a bonya sabanan o de ye jumɛn ye an tɛmɛna kan n'o ye k'a ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan donc n'i ye laylatul qadri su jateminɛ n'i bɛnna a su ma n'i ye dɛrɛmɛ 1 bɔ a bɛ komi maa min ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 kɛ a bɛ ka dɛrɛmɛ 1 camanba di ala ma fi sabilillah n'i ɲinɛna amin n'i ɲinɛna yatimɛden na a bɛ komi i n'a fɔ i ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 kɛ o baara kɛli la donc a ɲuman kɛli ka ɲi a ɲuman kɛli ka ɲi a minɛnen don ala fɛ donc maa keguman de ye maa ye maa min kan k'i cɛsiri waati bɛɛ su o su i ka sarakati bɔ e su o su k'i cɛsiri i ka tile tan laban in i k'a ɲɛnamaya parce que kira yɛrɛ ko a ma alayhi salatu wassalam a ko iltamisuha fi ashril awakhir min ramadan k'a ka laylatul qadri su a ka cɛsiri a k'a ɲini tile 10 a laban na an bɛna taa se o ma o ye a sabanan ye a naaninan o de ye jumɛn ye mɛlɛkɛw bɛ jigin laylatul qadri su kɔnɔna na ni fɛn belebeleba 3 ye ni fɛn belebeleba 3 ye ne ba ni fɛn belebeleba 3 an bɛɛ lajɛlen mako b'a la jɔn bɛ yen o ka mako tɛ barika la an bɛɛ b'an mago b'o la ko mɛlɛkɛw bɛ jigin ni barika ye barika kɔrɔ ye jumɛn i bɛ baara min na ala ka sinsin bolo amin an filɛ nin ye TV jeliba la yan mun ka di aw ye a ka teleso in a ka yiriwa a ka barika sɔrɔ a ka nɛɛma sɔrɔ ala ka o kɛ donc laylatul qadri su a fɔlɔ mɛlɛkɛw bɛ jigin ni barika ye yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn laylatul qadri su ma an ka mɛlɛkɛw ka barika ɲɔgɔnna sɔrɔ ala b'o kɛ sababu ye o ka na ni barika ye laylatul qadri su fana hɛrɛ su don hɛrɛ su de don parce que hɛrɛ su min de don kisi de b'a su kɔnɔna na fo ka taa se fajiri kɛnɛ cilen ma o ye a filanan ye laylatul qadri su ne ba min bɛ d'a kan o de ye hinɛ ye laylatul qadri su hinɛ barika hɛrɛ ani hinɛ mɛlɛkɛw bɛ jigin n'o de ye barika hinɛ ani o tɛmɛlen kɔfɛ ani hɛrɛ ani barika ani hinɛ ni fɛn 3 in lajɛ est ce que diɲɛlatigɛ bɛ se ka taa nin kɔ o de kama maa ɲuman minnu tɛmɛna imam ali ninnu b'a la karamallahu wajhahu ale b'a fɔ a ka kumakan dɔ la ko ni laylatul qadri su hali n'a tun danna ko an ka ɲini san de kɔnɔ ko bɛɛ tun kan k'i cɛsiri ka se ka bɛn n'a ye parce que a nafa filɛ nin ye ka fɔ an ye kuma tɛ a kan ka ɲini tile 10 kɔnɔna na donc n'a fɔra i ɲɛna ko tile 10 i kan ka laylatul qadri su ɲini ne hakili kɔnɔna i kan k'i cɛsiri o de kama kira n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔna na an ka kuma bɛ taa se o ma laylatul qadri su ɲinini na a 5nan laylatul qadri su bonyana komi waati kɔrɔlen don ko laylatul qadri su ni maa y'a su sɔrɔ i kisira ala k'an fa kunandiw kan silamɛ ɲuman musola cɛla n'i bɛnna laylatul qadri su ma kisi de don ala k'an bɛn a su ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a 6nan o de ye jumɛn ye laylatul qadri su ala y'a bɛɛ lajɛlen fɔ alqur'ane kɔnɔna na ka sura kɛrɛkɛrɛnlen jigin n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ni nin bɛ fɛn jira ni bɛ laylatul qadri su o b'a bonya de jira o b'a karama de jira o tɛmɛlen kɔfɛ tuguni kɔ a 7nan o de ye jumɛn ye laylatul qadri su yɛrɛ a ɲinini an kan k'an cɛsiri a ɲinini na ni maa min fana y'a ɲini yala baraji jumɛn de b'a la kira ko alayhi salatu wassalam a ko man aqama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ni maa min mana laylatul qadri su jɔ limaniya ɲini kama baraji ɲini kama ko ala bɛ yafa i ka jurumu bɛɛ lajɛlen ala k'an faga jɔn kunandiw kan ala ka yafa ma ɲininkali min bɛ n bolo karamɔgɔ imam kulubali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli belebele di an lamɛnbaaw n'an kanuba bɛɛ lajɛlen ma an bɛ direct la joliba tv kan bamako sikaso segu a n'a lamini ani minnu fana bɛ k'an ta canal kan o ye 237 mali vision ye 252 an bɛ sɔrɔ diɲɛ seleke 4 bɛɛ la minnu b'an lajɛ paris minnu b'an lajɛ new york foli belebele bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ k'an lamɛn joliba fm kan n'o ye 105.0 bamako n'a lamini 103.8 o ye sikaso n'a lamini et puis à 100.1 o ye segu n'a lamini foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini aw fɛ n'aw b'a fɛ ka réagir ka sms bila ka na aw bɛ se k'o kɛ nin waati in na an ka bataki siraw dayɛlɛlen don 70 30 60 30 minnu bɛ mali kɔ kan olu bɛ plus 223 70 30 60 30 karamɔgɔ b'a fɛ i ka kuma min kan sisan nɔ o ye anw minnu ni